Balimao Anyakuma Tare billet mardi 28 février 2023. Ah, Mali politicien moun wula kabe transition kela kera maloya ide. Makoron de bora ka fobi. Ko au politicien de Mali ti. Ko lu farasi doron tede. En même temps, a Clara, Makoron Clara ka foko asimi ko tien be asimi bulu. Aou la ka asimi moun kele ko e dien be kele de. Farasi kele no fe. O farasi président de bora ko asimi ka kuma be tien di. Ko lu français ou. Ko désormais ko lu beta yoro were la. Kubu berema o jamana mogo ka sharia di ma. Nou kunyo ke samba soro kidali bambulu. Francien je kidali obera ya noro français la wala ala ya umalu. Shukela de wulle ma no fede. Awana ma dabe malu. Mena makoron kuma kan kalamba la menyo fe. Makoron ye asibika tien sigama ka shogeli ka tien sigama. Awolu munu kele ko le dien kele de. Awalu be ka tien di siguru mabi. Awu ta kera shini monnaie, dimini monnaie. Awu nanga janga makoron kuma kana me abeka munfo. Malien Wallah, Nouveau aujourd'hui d'être l'objet par amalgame du rejet qui frappe une classe politique malienne qui a échoué à redresser son pays. Et c'est ce piège qui pourrait, si nous n'y prenons pas garde, se reproduire ailleurs. C'est pourquoi, en aucun cas, je ne laisserai le sacrifice de nos militaires être à nouveau entaché du même amalgame, et en aucun cas. Politiciens. Quand les politiques fait que quand bé échoué, quand le gars sera sous toi tiens fla, amalgame be kakula, ou be kula gushi. Quand Francis Doron tede, Macronia trouve ta kadaukum. Quand la kafoko asimini shugali, Joe Baobulu, asimi kera e fenga e Macron kera asimi ka porte-parole debi. Macron kera shugali ka porte-parole debi. Ala. Fraction dobe Macron yo tadro a enye la. Fraction dobe ko asimilin shugalin. No tadro ibe ke fali ku tegeleni. Nous les fans, on a kabé, aya noro shugal la folo, kabo kele. Kabo fara ko basimina amase oula ala do na linoro me trahison fait parce que bi ni ko ki be trahison fait moko chite sima o yo galo no namara nu kana ki noro ko no kambe asimi de fait no ante shogali fait cha asimi be shogali ba asimi de ga bara la koyi ibe shogali ka fin fait fo ani asimi bera la di maka tien ni fo ena jamana te premier ministre bolo jama be président de bolo docteur ka fin yana ni mo mi ma président ba boui. Même président Maboué, ça veut dire que le président, il y a un président qui a premier ministre, ça veut dire que ça va bien. Aïe, échec qui t'a obéla. Awa nama kolosabe maluso. Aou de koko assimé dien bekele. Ka onoro makoron ka glogi bala. Ka onoro makoron sena samara nemu. Awa makoron flek ka ichuna uye. Ima blaise kompaure ya. Ima obe o lebura. Halika kabiti furake franci mason. Agla ko horonya benuna. Ça dit, nebe toi ou dougou, nebe toi ou don quoi. Toi ou te horonye mo finina de. Ni ma toi ou kele, nye ke, mo be kele fa. Nanga barajoro, ne nga patron kumbe kele. No ene ne bu ne pian ka nye jo nyala. Abena la chene ka patron kumbe taka dipton nguli ka dinema. Abe srane nya. Nebe toi ou mune toko do. Asimi be ka mungo de kai. Ça dit que mo bu bonya ki mada ou ye bila ou ti bonya. Abe sengor toko meru la blia. Abe ou fe bonyi ntoko meru la blia. Blaise komba vraiment ça de ou go kote ti fraka franci. Boko sama ala muso ta ka di Franci président obema. Atara agena ka bo fagala atara Franci ou ya gena bo Franci ou ya ka febe tien français. Horo ne te Franci ye. Mogo be trou Franci ko ala te baraka do ila. Mogo be Franci fenga ala te baraka do ila. Aw de fanga ta de agoka ou de eshura. Makoro fle ko de fobi. Aw munu ye asimi kele, ka shogali kele, kana do anaka ban fara. May watara fana bora ala ka barka do may watara la awo may watara ay die kuma be foma o manga trophée soro de mebi o de te ka bobi mali karamo jumembe mumbe boka franci ta to ma ka kele direct chien kele te ka seda o kele ka ino européen kele ka franci kele may watara ala ka barka do ila ma foko mali karamo to may de e billahi tallahi asimi e fenga may watara ni fenga ka muni trophée te kilini ala ka barka do ila anga imam sadi denyuma denangolon tse ka ko fe awa mo nu fe nana nu te transition fe munu ye transition kele ka dese u nalen kosani na de amugo kirkarani chama nana dron no ambe surasu de ko ni fangai ni aye bi makoro malola bi politicien malola bi asimi kelente shogali kelente mbe sigaka amunu ba ali kuma erezo kan on est RFI taka kankari c'est une équipe c'est un pouvoir civilo-militaire. Ne m'a fait une transition à faire bécaïde. Ne rebe transition critiquer souvent. Mais na ausra sabaliete.
nin kan ka leçon d'aw ma ni baraka b'aw la dɛ nin kan ka leçon d'aw ma nin kan ka yira aw la mɔgɔ ba tan ni saba ni kɔ de fagara Mali kɔnɔ nin ko in na sukɛla de wulilen b'aw nɔfɛ dɛ awa n'a ma da bilahi aw bɛ malo yiya n'aw ko k'a bɛ ni fanga de dafiri n'ala m'aw malo a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ baka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna koyi n bɛ mun fɔ ɲɛna a ye tubi a ka segin aw kɔ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana jɔ aw kana jamana jɔ kɛ ko fɔ aw ka taa don gouvernement na aw tɛ don gouvernement foyi la a ye échoué an bɛ se ka hinɛ aw la an tɛ s'aw ma mais a ye fanga in to yen a ka taa ni mun ma ɲi fanga kɔnɔ hali ne yɛrɛ b'a critiquer la ne m'a fɔ ko fanga fɛn bɛɛ ka ɲi dɛ ni Sogɛl ye mun kɛ n'a ma ɲi ne b'a fɔ ni Asimi ye mun kɛ n'a ma ɲi ne b'a fɔ o de y'a to mɔgɔ caman tɛ ne faamuya parce que Mali in kɔnɔ mun ye farafin bila kɔ farafin bolo ni e bɛ mɔgɔ fɛ i ka fasa da ne Seku Tunkara tɛ mɔgɔ si fasa da ne b'i dɛmɛ tiɲɛ de kan n'i y'a ye an sera bi n'i y'a ye Makɔrɔ malola an ye bi parce que an bɛ tiɲɛ de kan bi n'i y'a ye Makɔrɔ malola an ye bi parce que Asimi ni Sogɛl ani Ablaye Diop u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a escroc dɔw nana k'u bɛna transition dɛmɛ non Ablaye Diop ye politicien de ye Sogɛl ye politicien de ye non an bɛ sɔrɔsiw de ka ko la hey bɛɛ n'i seko kɛ nin na an ka Asimi ni Sogɛl da kɛrɛfɛ an bɛ ni kɛlɛ la depuis Asimi ni Sogɛl ma na donc an ye équipe de an bɛ ɲɔgɔn compléter de mɔgɔ si tɛna k'i ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ mun ɲɛfɔ fanga mɔgɔw fana ɲɛna aw bɛ sira mun kan n'a ye sira in dévier don o don bilahi talahi juguw bɛ se aw la parce que farafin ko caman bɛ yen a bɛ se niveau dɔ la u b'a kɛ inburukite ye kɛlɛ in ma n'aw transition ɲɛmɔgɔw a y'aw tilen hali bi a bɛ sira min kan ka ɲi tiɲɛna aw ka sira ka ɲi n bɛ Asimi ka équipe bɛɛ fo n bɛ président Asimi fo n bɛ Modibo Kone fo n'o ye service de renseignement ye le volume est très bon Modibo Kone Sadio Kamara le ministre de la défense le volume est très bon. Le ministre de la réconciliation, Ouagé, le volume est très très bon. Colonel Maliki Diaw, nous aussi, un projet de loi fait il y a tau tola. Maï Ouattara ko kabao ko, aya constitution gland, bebao ko. Politicien, ni ko kibe wuli kibe farasi ka barake ni ma molu ka shibon teke kono. Mogo dirigeant mogo farasi deme ala ya be molu. Un à un. Awa nama bo farasi ko aya glo makoro nga glugi bala aya chuno yi aya sendra kankan kaw lebu jinge bengena ni kene kantai makoro kelen klara ka faka kuma la ko farasi sorosu ko folo ko kumbeta mogo ka dugula ko ka ta loi bolu oluka ko de bana ko tekebli ko farasi flike Asimi fe fo ko farasi de ka ke kute ko Mali te soma na oye Asimi doya ka di farasi ma de makoro ne klara kana a fo ko Asimi ko jobi bulu ayo Sogɛl fana ka terme fo la rectification. O Sogɛl ka terme di. Macron kera Asimi ni Sogɛl ka porte-parole di. Atara sigi Asimi ni Sogɛl ka kuma bɛɛ di kan. Mo de fa bela jeli ngena. An ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se. An bɛ transition ɲɛmɔgɔ in bɛɛ fo Asimi n'a ka équipe. An bɛ Ablaye Diop fana fo. Bilahi Ablaye Diop bravo. Le ministre de la jeunesse Moussa Acharatan bravo. Barata bulu kai volume kai très bien. Aïta dron. Et Oumou Sangare comment fango ango kala yana nga bo vidéo là. Oumou Sangare kuma rofo. Vraiment ça donne les larmes aux yeux. Maintenant Oumou Sangare ka kuma kan kala. Aw ne ambe je kala de ñogo fe. Abina don la ko ja vraiment Mali dong de la be. Mali artiste aw be aw Oumou Sangare ka intervention mena kala aw ne ambe je kala de ñogo fe. Kayira wala ka fo Mali artiste be de kanga wuli ke I chesri albika chama fara détermination albika wuli ka chama fara chesru ni fembela jelenka aw kana décourager ko nambe taga ambesi anyo le fo Mali artiste albi ay wuli akatara donc yananga artiste yana anga Oumou Sangare ta kala amena Maï Ouattara ta folo kala parce que Oumou Sangare ta fenendu voilà on est kan labla be ka demana dajuru labla ni jamana ko awi jok ma o kuma iba ambe wuli Sisa be yira ambe yira be wuli ka jokun dona abana Maï Ouattara la ka barga duila a kuma be flede fɛn bɛ yɛlɛma la bɛɛ yira a ko ko bɛɛ yira awa bɛɛ ka wuli ka jɔ yira mun ŋani nge mun ya a bɛɛ lajɛlen dɔ la awa ala bɛ Mali fɛ awa ala tɛ Mali labila k'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna an ka to transition in kɔ toujours an kana décourager dɛ kuma fɛn bɛ fɔ aw kana u ka kuma ninnu lamɛn dɛ u bɛ fɛ k'an yɛrɛ dama de bila ɲɔgɔn na pour que u ka intérêt u ka laɲini ye mun ye u bɛ se ka sabati cogo min dɛ u bɛ na ka an bɛna Oumou Sangare ka kumakan kala fana an b'o yɔrɔ fana lamɛn vraiment maliyɛnw ka fɔ foyi tɛ bɛn bɔ ka fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ko foyi tɛ bɛn bɔ Oumou Sangare bɔra ka soutenance yira k'a fɔ ko an ka bɛn an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma
bɛɛ k'i ka différence da kɛrɛfɛ bi mardi 28 février 2023 aw n'an ka Umu Sangare kumakan lamɛn Mali artiste bɛɛ kan ka bɔ ka ɲɔgɔnna si de kɛ Mali sulamaw Mayin Watara ye karamɔgɔba ye o bɔra ka kuma Umu Sangare artiste o bɔra ka kuma o ye exemple de ko artiste bɛɛ de kan ka wuli ni y'aw kungo ye a ka transition dɛmɛ ni m'a yira ko karamɔgɔ bɛɛ chrétienw somaw donsow an bɛɛ ka bɔ an ka transition in dɛmɛ aw n'an ka Umu Sangare kumakan lamɛn jamana dɔ de d'an ma barika bɛ jamana min na bɛɛ bɛ deli ala n'a kira kama bɛɛ ka ɲinɛ a yɛrɛ bakun kɔ an bɛɛ ka miiri Mali la a banna pewu mais an ka bɛn anw de ye fa kelen ni ba kelen n y'a fɔ maliyɛnw n ka kɛ komi chinois walayi fɛn chinois kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ hali ni donna Chine k'i bɛ nafigiya kɛ chinois ni ɲɔgɔn cɛ u b'i sigi jɛbɛrɛ bolo la an ka kɛ kelen ye quoi mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ si kana an ka jamana in dilan n'a y'a di fana an bɛ tila ka taa yɔliyɔli kɛ mɔgɔw ka jamana kan u b'an traiter de l'étranger wa an k'o de faamu k'anw de ye kelen ye mɔgɔ si tan tɛ an ka jamana ye mɔgɔ tan tɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ si tan tɛ ka tɛmɛ mɔgɔ si kan an bɛɛ de ta don donc n'i ye min kɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de n'i bɛ ka ɲuman kɛ jamana la kana miiri k'i bɛ k'a kɛ mɔgɔ ye na i bɛ ka k'i yɛrɛ de ye parce que ni jamana développera e yɛrɛ de b'a hɛrɛ sɔrɔ i denw b'a hɛrɛ sɔrɔ i mɔdenw b'a hɛrɛ sɔrɔ ni jamana cira fana e de bɛ sigi a gɛlɛya la i denw bɛ sigi a gɛlɛya la i mɔdenw bɛ sigi a gɛlɛya la an tɛ ala deli o la an ka bɛn an b'an ka autorités fo nin yɔrɔ na ye parce que an b'an ka autorités fo ka segin hali bi u k'u cɛsiri hali bi u k'u cɛsiri jamana ni a ma nɔgɔn mais an k'an cɛsiri ɲɔgɔn fɛ hali jamanadenw ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana ka miiri jamanadenw na k'a dɔn u kan ka dɛmɛ yɔrɔ min na u k'u dɛmɛ ye et puis ensemble on avance. Merci beaucoup. kuma banna pewu Umu Sangare 6 barabla kuma de fɔ donc on dit bravo Umu Sangare vraiment a ye kuma mun fɔ a ye hakilisigi kuma de fɔ a ye jigisi kuma a ye faso denkɛ ɲumanya kuma de fɔ o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ka tila k'a ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna an b'o yɔrɔnin fɔ k'a fɔ président Assimi ɲɛna Mayin Watara fana ka soutien b'i ye hali bɛna constitution kura min jɔ i bɛ sira mun kan an ka karamɔgɔ ɲumanba Mayin Watara ala de non jugu tɛ se ka kɛ faso de ɲuman fɛ o Mayin Watara i ka médaille sɔrɔ merci président Assimi Assimi ma médaille di Mayin Watara ma kun fɛ an ka Mayin Watara fana kumakan na mɛn yan voilà ko ni constitution kura bɛ jɔ an bɛ sigi o yɔrɔnin kan k'a fɔ a ye nin yɔrɔnin Mayin Watara an ka imam ɲuman ko k'a fɔ président Assimi ɲɛna a bɛ ka constitution kura min dilan a k'a dilan ka kɛ maliyɛnw sago ye an mago tɛ faransi ka avis la an mago tɛ politicien ka avis la Assimi k'i ka taa i tɔ la k'an b'i kɔ bravo président Assimi an ka Mayin Watara an ka karamɔgɔ ɲuman an ka kumakan na mɛn bi ye mardi 28 février 2023 wa faamaw an y'an seko k'u ye dɛ u dɛmɛna de k'u ka to a la ka mɔnɛ bɔ an na ayiwa a ye to sira kan dɛ Assimi k'i kana bila dɛ n'a ko a bɛ segin n'an ye ayiwa ne de ye kuma in fɔ a mɛnna tɛna segin a kuma kan nka a bɛ yen non tɛ ci cun n'an ye dɛ non a tɛ se parce que kuma bɛɛ farafinna kɛlɛ bɛ taa nin n'a daminɛ ka taa wururu sɔɔni dɔrɔn i b'a ye u bɛ so dacɛ di o kɔrɔ don a bɛ daminɛ constitution in na ni ala sɔnna a ye constitution kɛ maliyɛn constitution ye maliyɛnw k'u fiyɛla ye min ye a y'a kɛ o ye o sisan n'o ma bɛn communauté internationale ma n'u k'u bɛna ni embargo ninnu ni kɛlɛ kalanda ninnu ni kɛlɛ sidɔnbali ninnu ye an y'o dɔ kɛ a ka kɔrɔ o embargo yɛrɛ de ka ɲi jamana ma embargo ma fisa an ma sa ka tɛmɛ a wuli kan embargo de bɛ maa sinsin yɛrɛ kolo la kuma banna pewu ala ka barika don Mayin Watara la président Assimi da i ka sinɔgɔ ko ŋɔmirala mɔden bɛɛ b'i kɔ an bɛ mun fɔ aw yɛrɛ fana k'aw tilen dɛ aw kana jɛngɛjɛngɛw kɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i bɛ tiɲɛ de fana parce que mɔgɔninfin n'i ye mɔgɔ min ye mɔgɔ min b'a fɔ i ma i ka fɛn dɔw ka ɲi ni mun ma ɲi a b'a fɔ ko b'o bila i ka nin ta mais mɔgɔ jugu ye mɔgɔ fila de mɔgɔ min bɛ na k'e ka fɛn bɛɛ de ka ɲi bi la o nafigi de mɔgɔ min bɛ na k'e ka fɛn bɛɛ fana man ɲi o ye jugu de o wa jugu fila bɛ adamaden na o de ye mɔgɔ min bɛ na i ma k'i ka fɛn bɛɛ ka ɲi o nafigi de o bɛ taa ɲini de la n'o y'a ta sɔrɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ ye bo ye ni mɔgɔ wɛrɛ na a b'o kelen de k'o ye mais mɔgɔ min bɛ na i ma i nin ye mɔgɔ kelen de mɔgɔ min bɛ na i ma ka tiɲɛ f'i ɲɛna o de ye nin ye awa an ka nin na jugu bɔ ɲɔgɔn na président Assimi que Dieu vous bénisse